Say that to Sophia, you can be. Cabo duro, Jigorani Canadu, Setsana. Saja in your Kimana. I did a new Friday, one Bemanga, Catro very good for Bama. Cachimara did you for Bama. Dasimo, who listen to America, Bunya Dasimo, Cabanga. Ibareka tomo la Ibareka Cabo duro, Jigorani Canadu, and the Busana, Saja Bareka, Bunya la Ibareka. Those who have also lost a Munde. Sergeant. Masayana Gonza, what a more of Wanza. What a game more of Wanza. Sayotra, what did you more of Wanza? My little knows what we do. Those who see it. Program will get it, Alice is here, tell him I got on me. Could you value what I'm going to do anywhere? Don't forget what I did. Sajo Travel Maria Melania, I'm very allergic. Never was soon, Abemanga Sajo Travel, whatever woman is solar. Abenela Jessie, Mobile Duty, Kuroma Clisaba. Abe Marie, Fagatina, Kurama Kosovo. Maria Melaka, Sajo Travel. Sajo Abemanga, I did who says Angelina, Prophet Abemanga, Kadi, for Roma. Maybe name one Robana. Those who like Abemanga, Hari, or Mumai. I Manani, Abemanga, Sajo Travel. Manga, Mayabulu, never come, Mayabulu. Kami Mayaulo, Susa Mayabulu. Ali Sete Sabu, Rosa Mayabulu. Sajo Nebine, Monaravana. Mungre, I think I need to so yellow Sayo. Sajo! Don't go get it. Sajo, you like him and I have but I never is all to Besayo Travella. See Mandravana, Jojo Tabemanga. Manjalo, Ani Babayo, Ani Chedijalo, we were later to all of Brugina, Tatamuchi Prophet Abemanga, Tanamo Ebonago, Natripolita Abemanga, Sajo Travel, Mosajo, Nemo, Malikela Yela, Kabalika Abemanga, Kadina, Bonamanga, Disney Mandra, Sajo Travel. Sajo Gamarifa, Walimi. Bawiki Savasama, Kiminyamasama. Those who know I get up on Ebemanga, out on any such a travel. I saw it for Ebemanga. My am good for Alice, so far Alice, so I do for Ebemanga, such a tomorrow. Don't go get it. Yes, so say for Gairo. Salut, Travel. Ye Malego, Kawani Mali, Trebro Cardozo de Nukumabo, Trebro, Sayo Travel. Iraka name, Barega, Maru Frabarega, Mamaru Fraga, Seba, and just what it is, Sayo Travel. See now, those of Africa. Kamalizo, Jinaponoma, Kiri Pudu, and Nikidunani. Saya de Desemola, Sayo de Desola, Jagala de Desemola, Sayo de Desola, Muso de Desela, Sayo de Desola, Sayo Travel, Munkele, I think I like to de la Maria Cumulo. Ita é fácil. I never decided to know.
Sering-sering jongkol lagi, yang boleh cekanya anti bola pak. Jeruk koyor sih ini bola. Saja ini bola gimana? Kata mama, kakela terus boleh. Kela terus mereka tulis sabar kerja jalan. Kela terus mereka. Kela gaya terus apa dia madri? Kela dosa gaya terus mereka. Ale puna sina memang kapal koroni do semaru memang karena dia dua kapal matu matu kumu hudu bro yana ka tahu memang sajo nebi ne puna raba bari kuma dia do so tibu aja itu lo terus ini kan no kita jangan dia beli ya sajo sajo bahwa dia punya itu punya Jika ni saja akhir mula kiman kita me saja terawre. Iya, dah terang. Angru juga mereka. Terus bukan ya sakit mereka. Jika kan itu semua berlalu terus bukan. Terus bukan juga mereka. Mereka kan lepas kama fulani kono nama. Kami nak boleh fulani kono nama. Memang aku nak kaki yang boleh jumpa. Saja terawre. Lagi bukan dia mereka. Kami ni kita belum selalu semaru kamu apa boleh kerana ini aku nak nonton aku. Tu itu ya lene, bayar nona nunggu mereka. Saya terang. Suri nabe mangan, si dari bukori nabe mangan. Bahane mau tiga tu terus nasa saya terang. Ne mau tiga mau bila saya terare, mau temu tu lah memang. Ne mau naik dulu. Akali ne pun nuya saya terare. Jika mereka tu kungan mau nak kele kerana ne pun nama kali es memang. Danso. Beri sirima ya orang. Sirima kan eso mereka kisah lah ya. Saja itu mana ne kau tu ada so mana dofi. Saja nama mana? Baba. Jangan dengar dia terus. Saja nama sebelah. Saja terus. Jangan dengar dia kau ni mana? Mana nama sebelah. Jangan dengar dia terus mana? Saja nama sebelah. Amal menjadi. Bawa ini mereka punya apa? Bawa punya apa mereka? Jangan dengar ia terus mana? Beraja saja nama sebelah. Jangan dengar. Beraja nama sebelah. Jangan dengar. Saja nama sebelah. Alazia dulungane, mari nama sebelah. Babai mari nama sebelah. Nama ya wajib. Jangan dengar ia terus mana, saja nama mana. Danso. Ya voy mereka punya nama sih. Amaru parale. Tonton mana? Tonton nama sebelah. Alasi. Kasih jaya bro kali. Tidak nama mau korulah. Ya mereka. Naja nak sebelah. Dan soal papa ini dulu. Coro, Nia
Sele Turamagande Mogonyana Turamagande Mogosalama Sadio Traoré Yawrujan Kufale ni Sele Alema na wolila ya suna nana na jabi anane dame sirafe nana horonya sirafe so mejigi ya barkada ye parce que ñode fo do ba misi fe o ta salo ko si fe ni ne Yawrujan de Mogonyana ye ñanga na dugulen de sigile flede donala sigile tura ngaso ado nyewele place Sadio Traoré ma oh mo jeli dum be jeli muso bia jeli kera sigilen bia mo bi Yawrujan nyina fine binela aw mona kumbia bita deli sogola do dabru nyakele sayo yemi ge jeli ge mbisa ate bo ngono ako jeli ge bi mi aw kuni de fa koy ba ko ya do so mi o fone kale de kra fa koy o de Yawrujan de Sadio Traoré ako jeli ge bi joro ro tamakana to ro do kuma be na fo do ni do ibi yoro na dom be barka da entara do ay so mana ble nyekele mali sugula ko ngata nay katatu Sadio ngola kali ya ligasa parce que kabo e fobodi ate galo na mala ni yemi kanye bomna ni kasange chambodi la kali abi akili jigi turbo morga jarala abi akili jigi ala sila abi akili jigi donna toto kulwali iba fo Yawrujan de ko jeni de na gelera mande Sadio ni yena bi nyena bo ka ke do so ye ka ke bor folo ye ka kan materu ye ka fo ka ka onye magala de ye Sadio na mo jigi barka da bi ga fitri wale ibiga gor fo mangame ko sunna ko kuma te chala ñore fo sogma dumugo e beje me ate foyla fenno de bi no fe Sadio mu keto mu foto iga gor fo ko kam mo tiga sanu na ko tutte ya so sa Traoré Musa ni yeni fo Sadio ma na kaka ne de temeto dondo la drone aga fletri kongo ka boli adon ay basal le wele de tonton Koulibaly aba tonton ko ibe chogoro do a ne o de fongo ma to jugu be femu tie ima e to ima mo bakele ne nyashima me bargada basali de orola ayen taw sufa ko ni Sadio mo seri ima eri ko wajibi ikele titade inne bita ñofe antara do faralanga ko insiga mo do me do faralanga mo ni fiaka nkalla alala billahi tiloma Sadio ene ni gade ko ibe na folo de fe wa be sababu de fe o Sadio nene mun ka o laje ko dia no te nga so bi no ajo to ko tingono aparka yo do ka felo dia ngata do du ko lo jugoro ni tarame ka so no se ba so ro sima birgi to le be pande me jigi barka dai ode kama noko falatote yatimete jonte jomso dete wa guni benondo sibala Sadio guni benendo ala dawo yeni fo Sadio e anakaka legoro ni jabaki matutu ni mako bijigi sawtra mangando Musa ma fo ka wala imando Sadio mi flene ni ala wuli ma be kene ma wajibi Barça ay ne kanu doni mi fene kama o doni bitekile o aso me kalandia de la alla mene aka chani santani koy ay nyen kramo ke no fe maru jara kene karaba ako kene karaba ni dinama ne ga che Sadio flene a doni biche Sadio mane janfa Sadio de ne ta motola ka yela ni ka somo ni doso yirana ni Sadio o kofe atra soro jigoro ni solo ka foli rola kon terige keni mogo jete ne bolo wargo la itam ne ka pliku bo doni bi chefene Sadio ne ke o ke ka nyogo yi jigitugu meke ni ne jigido ede kana sigare amba fuka wala imano ka da suko ka de yelba Sadio ko kuma tsaka ban fola iya kuma mi fo tere guru zimana ka kunshida atara ne malsugo ye bala jimba kunshida atara ne malsugo ye ne kumba kenega iya mi fo kenega raba kumba kenega ado shu yoro le ko ya gon fola ye ambe foli bla ambaraka nyogon dola Burkina bedo be baba akim asigile frene ka wedera ko ka Burkina ala fona e projet émission animateur Burkina à radio sola baba akim ida soni ko wedera ko akana ga ji doni ita to sa Traoré mangado ko do soni ko abe baba ka club mo bera jere da so
san mɔgɔ bɛɛ lajɛlen Dan sɔgɔ sa Tarawele. denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an bɛ bɛɛ fo Dan sɔgɔ. ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ muso ni cɛ bɛɛ lajɛlen I dan sɔgɔ. komi karamɔgɔbaw bɛ yan nɔ Dan sɔgɔ kɛ. karamɔgɔ Alexis bɛ yan karamɔgɔ Morikɛ bɛ yan karamɔgɔ Tonton bɛ yan nɔ olu ɲɔgɔnna caman n'an baw Dan sɔgɔ. olu y'an karamɔgɔ an tɛ se ka kuma ka dépasser k'olu tɛ kɛnɛ kan Dan sɔgɔ kɛ. n'u sɔnna baba hakili b'a la mɔgɔ kelen min ka sogo juru bɛ na n'i y'a layiru ta ye ne ma di o ye tumani tumani solo ka tumani ma ɲin'a kɔ dɛ baba e ta in bɛna k'a filanan ye hali kalo tɛmɛnen a kuma ma nɔgɔ sinon ne ye sogo dɔ la sunɔgɔ kalo tɛmɛnen a tun bɛ tiɲɛni de la o taara ne ta so de ka taa kama ne taara ni kisɛ kelen de n ko a tigi ma n ko ne sogo fagani de ye ko ayi ko ne t'a fɛ k'a faga ko walayi ko n nana mun kɛ mɔgɔw la n'u to kuma la dɔrɔn ko ka karabi ka mobili kɔnɔ n ko a ye taa a ka sogo suta cɛ ma da la a ye sogo ye firifiri la tuma min na a ko ayi ko tiɲɛ tɛ karamɔgɔbaw barika baba c'est vrai kulonkɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ e ye maraka ye ne ye maninka ye n bɛna sɛbɛn kuma de f'i ye dɛ sogoko n bɛ fɛ i k'i muɲu i k'a to chance ka dayɛlɛ n b'i deli an kɔrɔ mois de janvier dɔrɔn ala ka sini kɛnɛya d'an ma i ni tumani walayi ma ɲina walayi ne tɛ